Mali ye jamana belebeleba ye jamana min kɔnɔ muso cɛsirilenbaw de bɛ a kɔnɔna na minnu tɔgɔ fɔra k'u tɔgɔ to Mali yɛrɛ tariku kɔnɔna na baara la ɲɛlɛninw ani o n'a ɲɔgɔnna caman olu tɔgɔ misaliw bɛ Mali tariku kɔnɔ o bɛɛ bɛ tali de kɛ musow ka cɛsiri an'u ka baara kan Mali jamana taɲɛ la tariku ani gafe caman kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko n'i ye Mali baarakɛbolow lajɛ i b'a sɔrɔ muso b'a bɛɛ lajɛlen na u ka cɛsiri n'u ka baara ɲuman lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ sabila a tɛ fɔ hakaja u bɛɛ la u ma se ka salaya don Mali musow la u b'u ka cɛsiri bolo ma VOA Bambara ka musow ka bi baro kɛnɛ kan an taara se o muso kulu dɔw de ma n'olu ye tungala musow ye n'u bɛ wele ko diaspora musow ka ɲiningali tɛngunen kɛ u la sabila u bɛ jamana minnu kɔnɔ ka fara a sigiw gɛlɛya kan ko caman wɛrɛ caman b'a la awa a fɔlɔfɔlɔ o ye an balimamuso Tɛnɛ Jabate ye ne bɛɛ b'a wele ko Bingi ale sigilen bɛ Beauvais Faransi département 60nan kɔnɔna na nin y'a san 25 ye Tɛnɛ ka baara tun ye infirmière de ye a n'o baara de bɔra Mali la a selen Faransi ala ye garisɛgɛ ɲuman d'a ma a sera k'o baara sɔrɔ an ka Tɛnɛ Jabate n'a bɛ wele ko Bingi lamɛn. N b'a fɔ diaspora muso bɛɛ surtout précisément anw Faransi yan nɔ anw sɛgɛnnen don kosɛbɛ parce que sɛgɛ ye min ye ni i nana ka na tunga la somɔgɔw hakili b'i la somɔgɔw jigi dalen b'i kan i denw jigi dalen b'i kan donc i obligelen don ka wuli ka taa baara kɛ an bɛ soli ka bɔ ka taa sɔgɔmada fɛ ka taa baara kɛ tila k'an occuper an denw na ni cɛw taara baarayɔrɔ n'u nana e de bɛ tobili kɛ k'a d'u ma mais o si ma an bali an y'a essayer ka association créer fan bɛɛ pour que ka an ka tabiyaw yira an denw na donc o association b'an bolo tubabu yɛrɛ b'an dɛmɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ nka min degun yɛrɛ b'an kan kosɛbɛ o ye an yɛrɛ faso ye n'a fɔra k'a fɔ an bɛ tunga la an bɛ baara kɛ an bɛ wari bila ka taa diaspora bɛ contribution min kɛ faso la a ka bon kojugu par exemple ne yɛrɛ filɛ n tɔ ni retraite tɔ man jan ni i b'a fɛ ka ko dɔ dilan Mali la i tɛ se k'a dilan n'an ye an ka tabiyaw fɔ an denw ye pour que u ka se ka taa ko dilan Afrique parce que an tɛ to yan a kɛra cogo cogo an bɛ rentrer don dɔ la donc ni an y'o don kun la n'u sɔnn'o ma n'u t'a la a ka gɛlɛn u bolo pour que u ka se k'u ka projet réaliser anw yɛrɛ min bɛ yan nɔ fana an bɛ baara kɛ an b'a ɲini Ala fɛ de n'an ye retraite sɔrɔ an ka soden kelen jɔ Mali la ka taa an sigi a kɔnɔ an ye baara min kɛ ka to o cogoya yira an faso la o de y'an ka kunnawolo ye komi e yɛrɛ ye kuma d'an ma bi k'an ka kuma an b'an profiter ka micro fɛ ka appel lancer gouvernement ma u ka u kɔfilɛ diaspora la an sɛgɛnnen don dɛ diaspora normalement la promotion de la famille et de l'enfant diaspora kan ka place sɔrɔ a la normalement assemblée la diaspora kan ka place sɔrɔ a la mais o si t'an bolo n'an bɔra yan ka taa an bɛ la munumunu de ne hakili la diaspora méritelen to ye quoi parce que an bɛ sɛgɛn fɛn o fɛn an hakili b'an faso la an ma ɲinɛ an faso kɔ tile kelen donc anw musow cɛsirilen bɛ cogo min na diaspora la ne tɛ mɔgɔ t'a dɔn mais bɛ Faransi t'a dɔn parce que an bɛ taa réunion kɛ an bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔ caman bɛ baara kɛ weekend fɛ n'a fɔra an bɛ jamana min kan olu bɛ k'an dɛmɛ an yɛrɛ faso tɛ k'an dɛmɛ o tɛ k'an jate o degun b'an kan kosɛbɛ kɛ constitution kura min bɔlen filɛ nin an b'a fɛ diaspora musow u k'an lamɛn c'est la n'i y'a mɛn du muso de don dɛ komi a fɔra ko Mali kura de gouvernement mɔgɔ caman bɛ na ka na an la kumaw lamɛn yan mais baara tɛ ka kɛ o kan dɛ donc gouvernement kura min bɛ yen an b'a ɲini u fɛ u k'an lamɛn u k'an dɛmɛ an bɛ se ka sinsin yɔrɔ sɔrɔ Mali la cogo min na avec le nouveau Mali